septembre kalo tile 23 san 2020 amu sɔgɔlen don n'a bɔlɔlɔ sanfɛ an b'aw fo k'aw ladɔnniya ko Mali samatasikaw bɛ ka badenya dolanci fila labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Iran dolanci jɛkulu ma ani Ghana jamana o ɲɔgɔnye ninnu bɛna sigi sen kan ka bɛn ni octobre kalo tile 9 ani a tile 13 san 2020 tirikikaw ka jamana kan Mali dolanci soba ale kɔni ye nin waleya ninnu sabantiya dɔgɔkun tɛmɛnen o hokumu kɔnɔna na dolanci gale Mali ni Iran ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ octobre kalo tile 9 ni o tɛmɛna Mohamed Magasuba n'a ka cɛbɔ o ni Ghana cɛdenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ octobre kalo tile 13 k'aw ladɔnniya ko Mali ni Ghana olu kɔni bɛ ka farafinna ŋanaw ka ɲɔgɔnye sabanan ni naaninan kunbɛnniw bɛn o hokumu kɔnɔna la Mohamed Magasuba n'a ka cɛdenw o ni Nami bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ fila taa ni ka segin la Bamako faaba la ani Namibikaw fɛ yen nɔ novembre kalo nata tile 9 ka se a tile 17 ma san 2020 hakililajigila Mali ni Guinée olu bɛ jɔyɔrɔ gali la o bɛɛ ka kuru ye 4 faranga ye 2 ye tile filabaraw tɛmɛnen kɔfɛ Namibi ale bɛna jɔyɔrɔ sabanan na ale ka kuru ye 3 ye Chad ale bɛ jɔyɔrɔ laban na ale ka kuru ye 0 ye an ka bi kunnafoniw bɛ cɛ ni an ka sigidolo minnu bɛ jamana kɔ kan o kɔnɔna la an bɛ taa Allemagne jamana na ni olu ka ɲɔgɔnye tile fɔlɔw tun bɛ sen na an ka dolancilangana Amadu Haidara n'ale bɛ Red Bull Leipzig la a n'a tɔɲɔgɔnw ye san sɔrɔ 3-1 Mayence kan kari tɛmɛnen a ntolanci in senfɛ Amadu Haidara yɛrɛ y'u ka celu laban don sanga 51 na n'o tɛmɛna an bɛ taa Autrichekaw fɛ yen Seku Koyita ale y'a ka celu filanan don sibiri tɛmɛnen Red Bull Salzburg fɛ u ka taamara 4-1 Malta kan Seku Koyita yɛrɛ ye celu yara sanga 46 na nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ